ala ti mun ni muso qualité dɔw yɛrɛ de b'i bolo wa Nasu ne o Nasu tɛ yen da an kɔrɔ n ka dɔnkili sɔrɔ man o ye nana nin fana kunkolo modèle jumɛn de ye kunna tuguni a ma minɛ yan a min minɛ den jumɛn e t'a kalama ko suratul bahara kɔnɔna na ko ni kunkolo qualité t'i kɛ musow kunna Nasu ala kama i miiri sa e t'a kalama ko ne ye alimami de e alimamuso tɔ i lafini lɛban ni sunkalo ba in na ni kalo barikama ba in na nin ye don fini de ye ko muso kɔnɔ de ala kama sa Nasu sunkalo la muso ka fini don ta ti nin ye sa Nasu muso kan ka burumusi de don k'i fan bɛɛ datugu i ɲɛda kana datugu o ka bɛn cɛ ma mais e ni ala cɛ cɛw ka kulusi Nasu maloya sa Nasu a dɔn k'i bɛ se ko la k'i tɔ to sa nka ne tɛ foyi f'i ɲɛna e ni ala ni yɛrɛ lɛ dukɛnɛma kɛcogo lɛ ka daga sigi ka don ka t'i da sokɔnɔna na ne solila ka wuli ne ma taa dɔɔni d'a ma ye e solila ka wuli e ma taa dɔɔni e ni ala cɛ ni dɔ nana fɛn dɔ kɛ nin daga nin kɔnɔ sisan e t'a kalama ko muso mana daga sigi i kan ka to daga kɔrɔ de fo ka taa fɔ a banna nka n ti foyi f'i ɲɛna n ka don ka na sɔrɔ i ma yɔrɔ ninnu labɛn k'i ka nin fini don cogo in falen i ka n ka nin sɔrɔ yan ba ni mu mais ne ka nin na n bɛ so kɔnɔ Fanny Cai bonda la sace. Agara to gori. Yin toro ni ka sele ko kuma e. Ni ko e kumulo mai da. E ma me suratul habu kono. Ko ni sundigile me mo la. Ko e manga seli. E bi langa suno dum ban je ko we ko seli. Nyabi tugo me enyata la. In ala na kira je ne bi tugo me enyata la. Ha? I bonda la de mu almam fala ko mu sele ko kuma yoy etene angoro la jien dongo do nga suno ko kana che fe ble ko to ko sele ko de yamya wallahi suno ni ala na kira jamba ni ma fari to ko yamya Assalamu alaikum. Salam. Asu. Waalaikum salam. Comment je l'aime? Ay no foi. Asu jugumante. Como un tematla me frana bo almamina na soro ni avec la haya mina. Oh abora. Abok ma mena. Amaja ko bala. Oh na ko be shi don fora ko. Awu nyamba ko ntara. Amanda ma fa. Awu. La hauta ilay bilay lejim astaghfirullah. Na furani anga almam kuturu era musaita. Jini pantolo musorata kuna ibi ala kaliko musumani santan fila. Asundra benga sunti ka kera punja. Ncɔkɔrɔba wato sunkalo ba in na k'a fɔ o don ko misiri la e kun tɛ k'an waju ye ko sumaya ma ɲi i de miiri o kuma la wala ni dɔ in man di ni e kun tɛ se a kun bɛ d'e ma a y'a sabali sa i si kɔ b'a ni kusi kuma la i migi sa sunkalo ba in na ko dɔw bɛ yen aw yɛrɛ kan ka se ka an waju o la e yɛrɛ min ye ne ka alimami ye ni ye fara sabali o ma ɲi ko dɔw bɛ yen an k'o la ɲɔgɔn bolo e muso de don ale kan k'i sɔn hakili la mɛ ni e yɛrɛ ko k'i t'ale faamu a ma nɔgɔn dɛ fana e yɛrɛ la suni tile e bɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛ k'i wuli suni tile mɔgɔ si la e tɛ sabali sabali dɛ a b'i kunna ko ala b'an faga koyi non fane i mun kɛ nin ma ye si muso bɛ magana kɛnɛma bɛɛ tulo bɛ magana kɛnɛma sunbaliya kama de quoi je me mêle munna ne de ta ye n ka du ye awɔ ne de ta ye muso ye o kuma ne tɛ sun yɛrɛ de kama mais a b'i kunna don o don ni e sara mɔgɔ de bɛ t'e su sabali sa i t'i bɔra la de ya ayi ne
e ne bɔra min kana don ne ka du kɔnɔ k'i bɛna manamanakan fɔ n ye de e de nin wele a A ma ne wele. Han? A ma ne wele. i tɛ kuma e de nin wele a Ayi a ma ne wele. Ne de bɛ seli kɔfɛ don o don misiri la e de b'an waju su ni tile. bilahi n'aw b'aw ka murana ko la n'aw m'a kun ta ka bɔ ne kan n tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ e tɛ ya n bɛ e ta ɲɛnabɔ su na ni seginna ka na mais n ka cɛ O y'u to yen sa. n bɛ min f'i ye quoi walahi i kunna jara quoi bilahi i kunna jɛlenba de sera ne ma yan i nana sɔrɔ an bɛ sunkalo la walahi O to yen sa. ni sunkalo ko kama kun tɛ walahi e ɲɔgɔnna tɛna don ne ka du kɔnɔ k'i bɛna manamanakan fɔ ne ma O to yen sa. ne ni muso bɛ ɲɔgɔn na au lieu que k'a ɲɛɲini k'i bɛna faamuya e bɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ ko waye i yɛrɛ cɛkɔrɔba de ye kiriti karata nin ye ka ko ya I makan bɛ kayi kɔnɔna bɛɛ la. Bɛɛ tulo b'i mankan na. Su ni tile de bɛ misiri kɔnɔ i bɛ k'an waju. Bon. E yɛrɛ jogo man ɲi o de bɛ f'i ye. bon a ka da ni maga ne jogo ɲɛna a ma ɲɛ aw ka foyi t'a la quoi badama i ka nafigi den a fɔ k'a ka bɔ n ka du kɔnɔ An ka fɛn b'a la parce que i ko ko i ye silamɛ de. Tant que i ye silamɛ n'a tulo b'an baden mankan na an bɛna fɔ jagoya. n bɛ taa misiri la ka na bilahi ni nana sɔrɔ n ka du kɔnɔ ni m'i kan tigɛ i ka fɔ ma Hali ni ne faga ne ta ka bɛn ne kɔni bɛ cɛn f'i ye. C'est vraiment yo quoi. Sunbali. Ne fa, E ka na mun f'a ye bilen o. ne fa, Han? i ye kuma fɛnɛ. N bɛ kuma fɛ n'Ala sɔnna ma. A ka ko yɛrɛ de bɛ tan tɔ. Awɔ. A bɛ suguri dun, a tɛ sɔn seli ma. Wa n'i ko k'i b'a fɔ a ye fana, a b'a kɛ mankan ye. So su ni tilali de b'an waju. Cɛkɔrɔba. Mais hali bi n'a fɔra o yɛrɛ bɛ nin ko sugu. An bɛ cɛ ka kuma fɛ n'Ala sɔnna ma. I muɲu han. Taa nin kɔ i muɲu. N'Ala sɔnna ma ne bɛ na fɔ. Awɔ. e fana y'a kɛra cogo di ça va alhamdulilayi i ni boli bɛ wuli so kɔnɔ ka di kɔni a bɛ kɛ cogo di cɛ ni misiri kɔfɛ ni fɛn misiri la kɛ dumɛba wala dumɛba a ye mun kɛ tuguni ale de nana yan nɔ ka na ne ni muso sɔrɔ kuma la ka fɔ n bɛɛ kɛ sɔni makɔrɔni ye ka di yan e tigi dunuya bɛ seli ni su mun ye a bɛ nafa ɲɛ cɛ cɛkɔrɔba nafigi ni ye cɛ ɲininka fa ala ka sutura tɛmɛ bɛɛ kan bon voilà des gens comme ça cɛ nana sɔrɔ ne muso bɛ ka fɔ ne ye ko ne ka wuli ka seli ko depuis dugu jɛra ko ne ma seli ne bɛ ka fɔ ko walayi ko n'o fila fɔ ye ko n b'a fara o kulo kɔrɔ dɛ a nana ne sɔrɔ kuma la ko mun de la ko ne b'o e fa ne fɛnɛ joto la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye selibaliya o ye jogo ye dɛ e fɛnɛ tɛ seli maa bɛ se ka suguri dun cogo di ka sun bɛ k'i tɛ seli cɛ an fana ka kuma ɲɔgɔn ye o yɔrɔ in na o yɔrɔ man ɲɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka kuma ɲɔgɔn ye seli fari boloda la seli fari boloda la n bɛ se ka mun f'i ye o y'o ye mais an bɛ angoro de kɛ angoro k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fo fajiri k'a bɛɛ seli ɲɔgɔn fɛ an b'o de kɛ o mais ne taara misiri la ne tɛ segin joona ni 9h tɛ ne b'a bɛɛ de seli fajiri la o tɛ problème ye sisan e b'a ta fan jumɛn fɛ sisan n b'o fɛ ka taa alimami de fɛ yen an ka taa ne yɛrɛ mun ka taa yen nɔ parce que ne bɔra a fɛ k'a tɛ yen an bɛ se anw baasi tɛ bref voilà ne yɛrɛ kun taa kun fanba ye min ye ne m'o fɔ parce que ne ye ne kunbɛ cogo min na o kun bɛna bɔ ne kɔnɔ dɔɔnin ne bɔra so sɔgɔmaden in na n kɛlen ka seliji ta donc sisan n bɛ tɛmɛ alimami fɛ yen n b'a lajɛ n'a sɔrɔ ni a bɛ sawura min na ne taara ka taa alimami muso sɔrɔ cogo dɔ la n b'an bolo jugu da ye ka mɛn alimami muso la i b'a dɔn a bɛ k'i comporter i n'a fɔ denmisɛnnin san 12 quoi kolan dɔ jumɛn na ni mɛ ne ka sun tiɲɛ san 60 a bɛɛ na lati au plus guloki bolomisɛnnin sugu dɔ kunkolo garisonnennen don quoi en plus a sigilen bɛ sɔn lamɛn la ne donna ne bɛ foli kɛ a bɛ ka na kɛta ne ye ci an ka tiɲɛ fɔ quoi ni alimami ma a lajɛ ka falen ka muso in kunkolo hakilina ta changer nin ma ɲi dɛ n ka cɛ n bɛ mun f'i ye nin ma ɲi dɛ mais e ka jɔn ma alimami muso kelen kelen yan walahi san 80 na asu kelen kelen ta walahi asu kulan dɔ hali asu fililen don a yɛrɛ ma sisan walahi n bɛ ka asu yɛrɛ de ka kuma f'i ye est ce que e y'a faamuya ka ɲɛ jumɛn b'o la de n'a fɔra alimami bɛ nin ɲumanyaba den na misiri la sigida kɔnɔna la alimami ka du kɔnɔna e ka fɔ ko e taara alimami yɛrɛ ka muso sɔrɔ lahala dɔ la a man ka sɔrɔ lahala min na vraiment a bɛ bonya ne hakili ma fɛn dɔɔnin min bɛɛ ni masaba cɛ bɛ su de la an tɛ nkalon tigɛ n terikɛ cɛ bɛɛ kan ka ne sɔsɔ n dala kuma la fɔ e dɛ tiɲɛ na n kɔni dalen wala ne taara bilahi alimami muso a kun tɛ sawura ɲɛnama la ni maa tɔgɔ dɔn n bɛna sun cɛ wa a kun tɛ sawura ɲɛnama la n'a fɔra maa min b'an waju misiri la an ka taa pression boli an musow kan alimami yɛrɛ ka pression an muso kan ça ne va pas du tout cɛ an ka kuma ni ɲɔgɔn ye quoi walahi alimami bɛ ka kuma an bɛ taa pression boli an muso kan ale yɛrɛ muso bɛ so kɔnɔ bizarrement an tɛ nin kuma in kɔni tiɲɛ na a bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ nka an ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sinon tiɲɛ na a kɔni a ye ne dabali ban alimami muso
bravo comme c'est l'air de son Ah. et c'est le côté de ma de bien la joie c'est le côté là On t'a direct Mado ayi silama o tɔgɔ cɛ. Salam alaikum. E ni ala cɛ e falakotɔ misiri bɛ se ka seli k'e to cogo di? E dugu kulo b'a yɛrɛ kɔni tɛ. voilà ne taara retard la mun na ni n'a muso ne taara nɔfɛ misiri sera n ka taa misiri la ne n'a muso fɛnɛ u y'o ye bɔ mankan na Falako Ɲangote depuis yɛlɛ bi sa. tɛ ne ni kuma ye fiyɛ na. Kɛlɛ ma i cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. Ni muso ye ko min kɛ i b'a wele ka don n'a ye so kɔnɔ de k'a fɔ a ye cogo la a b'a faamu cogo min. N'o de f'i ɲɛna kɛlɛ ma i cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ dɛ surtout ni sunkaloba in yɛrɛ la. Mun de la e yɛrɛ ta kɛra jumɛn? bon e fɛnɛ muso de ne la retard bɛ dɔɔnin c'est ne kun taara e ɲininka Cogo di? n'a taara sɔrɔ e tɛ yen ne fɛnɛ ye ne sigida da la k'e Ɔ bon n'a ye tɛgɛ minɛ ne fɛnɛ taara fɔlɔ min nɔfɛ bari e y'a ye e wara a bolo Ah, lajɛ. e wara a bolo Kuma filɛ nin yɛrɛ. i b'a dɔn wa? Ne muso bi ka ne kuma sulu de. wallahi o yɔrɔnin tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ye Ne taara ka taa muso sɔrɔ sawura dɔ la bi ne yɛrɛ m'a dɔn. Ko n y'a sɛbɛn lajɛ ka den sɔrɔla ka dɔn ka so. N'a fɔra ne bɛ kutuba sigi walimusow kan ka kutuba sigi walidenw ma ko ne yɛrɛ muso bɛ ka t'o jogo kelen kɛ. I b'a dɔn maloya don dɛ. ah non tiɲɛ na Nka falako ti mɔgɔ ɲɛnama ye sinon n bɛna falako de ci a ma sabula kɛlɛ ma ye mɔgɔ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la. mais n'i b'a kɛ i b'a kɛ mɔgɔ jɔlen e fɔlɔ kun talen muso sawura sugu dɔ la alimam cɛ bɛɛ Alimami, sabatilenba tɛ dɛ Siga foyi t'a la alimami wallahi ne bɛ se ka ni ɲɛnabɔ. mun fiyɛ Alimami b'a dɔn. dunuya b'a bɛ misiri la dunuya kɔni hakili sigilen don fɛla ɲɛnama fɔla kɔni dunuya ci N ye n'a nin da faamu. cɛ la wallahi N bɛ taa so fɔlɔ n'an sera so n bɛ Dumaya a b'a wele o bɛ taa solution ɲini a la sinon e ka cɛ ta yen. a kana digila yɛrɛ jogo kolon Cɛ. Donc mana cɛ nama kita sa a ma yɛrɛ ayisa kuma la an to k'an yɛrɛ desa ye quoi i filɛ ka business de tiɲɛni ye sa ka cɛ. e bɛna mun kɛ ayi ne kun b'o fɔ ne Alimami ko k'a bɛna n bila ka taa muso deli e bɛna non quoi.